Radio Clédou, c'est tout un monde entre vos oreilles. Tonton Lamini, abara koni manke, tonton Lamini. Tonton Lamini, abara koni manke, tonton Lamini. Lamin, Clédou Lamini yo. Avec ma la radio Saramala, tonton bec ma Saradela, tonton bec légué c'est fort. Alaka barikado émission, alaka barikado IRL, alaka ison ibemini, alaka ikbemini noya, tonton Lamini foye. Lamini, aye konjumanke, tonton Lamini, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton ka, tonton aye konjumanke, tonton Lamini, aye konjumanke, tonton MBK, aye konjumanke, tonton Cheki, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton Musa, aye konjumanke, tonton Alifa, aye konjumanke, tonton Atete, aye konjumanke, tanti Logo. Aye konjumanke, tonton. Aye konjumanke, tonton Siti. Aye konjumanke. Emre Fatiglu Murasabe Namo Jibrani Javite Malima Murasabe Namo Ajuru Koyara Terige Murasabe Namo Urugina Samba Kalala Murasafura Namo Kurusumaja Murasakam Namo Denyarani Chigina Macha Murasabam Namo Joso Kurumaja Burugana Murasabam Namo Nebeni tozo denye Murasabe Jagite valene sege Murasabe Kilengo la brondo bilayo Murasabe Namo Jigrani jagite valene Murasabe Namo Mogami mamali kale Murasabe Namo Mogami masogoro kale Murasa tabo na Mogami masigidan kale Murasa tabo na Kono beni jagte valiye Murasa bebokina namo Majur bayorandole kunungano loiningane namo Jagana ni pamba yenyona jagde pali yenyona kabo jigrone namo Ajagde pali ndaga bernda ye ndaga fitrimole na Makasega ni kunane nyebe manga namo Jagane ba jagde pali su lawle yani lo yanje namo Kamara sa jurte nyagale jagde pali na Wajawara sigle ye ko maga tuna fa ma jamanu na Ma jagde amadu taso namo
jagite purani wala ni tula tulu tulu kuma nya so sarni to ma nyanjila dozo baye marasa kan namo salafu togola marasa kan namo jina paga salafu marasa kan namo bajana bagareja marasa kan namo worlo paga yoro mabe marasa kan namo sigida paga yoro mabe marasa kan namo Kodawara chepe nyaralo marasa fora namo Kopago mina nyaralo marasa fora namo Maja jembali bezara la theta kuruga yakale namo Haya dadu tenjingana namo Maja jembali tele la marasa tunan handru kumaja namo Ngasela magate bulola magate sunu kumaja namo Jagatif ma wala da batif ma koroga batif ma termu da batif ma muru da hoji banye dum namo Atif ma jigla mo hoji be sunu kumaja namo Ana do ala ise ko bala namo Jaga masangala bango ma kene te ken gola namo Jaga ala bi mo ko fa sura ma dala namo yade Ajuru fa yore ma dunu ngam ka be wazulo sama sama tu jene mo ja sunu kumaja namo Jaga memang sama sekali ya kau makan tu nak macam mana? Namo. Jaga tabla mula mula tu. Namo. Majul bayar apa kan? Nak sama pakai lamin tu nana. Namo. Jaga hawa sama ima tu nunggu mereka bawa sunu. Namo. Maka hawa musa boleh. Ayo murbo koni tunana follow dankuna amika murbo nyine antika murbo ye murbo Traoré Kolokani ma famu ne fla komo yata fla komo e murbo fla komo e nuganita bari ay murbo blade bari ma dok ma paranna sa mina antabila amba mina atena jona donc kun jeli ante murbo ye abinawo ni float la kuma mina mimba kono na yo fo no kuma mi wabla kana ka Traoré murbo Kolokani imana ke yoro ayo ko fla ko moy mine ne dunte komo be mo bla ci ko na te nya don la ne ga danguna ta yara ma sin ko so be o kuma be ga ti bo ko mo bulu o kuma na murbo tora ko ligila akara barayre ala ga ti ni Pacheco mankanye Rayban Pacheco Rayban battery fola akera fama de Pacheco faga ka fsani edo ile communiquer kafsana ye mais flow mina ko a farko flow ta fo ko ma ko janwali ni flow ko mo en mugem ne yalo ko atulage ngo ere no mugay lam no ko mo fo kasabali ayo bas no amna sabali nga faga fo no de ay no mutie memba ko no faga fo no delibike ngala sona delibike ay sabali fo dem sa sidibe ne era tlena sumo bedi bashishite akera famaye o kera bi andona retard la doni woye ballontan tabulo yi clé la ya ni ballontan nan nga ko sera dron Singa anto cheti wona kana fili okoni ni ballontan ma ban mo te hera soro bulo ya ne de bita ballontan la gatanda mo lugo na ga kesu no ballon kadesa akadesa ballon kadne de fo kata suno no we bila to amna wasoro ne be sugola ngo warbe kana no sa sire na ma yagina na coupe du mal ne tanne ga dala yera sega ne tibo foli bibolo wa foli bembolo ka dozo de na babe fo ka dozo baw fo ko wala nymondo kata ci blaka nga dozo koroshuye ko fana uye kele minto ke ka fem nun ke ka twambulo ya
ko an bɛ kan k'an jija k'an janto a la a ma nɔgɔn nka i tɛ se fɛn na o ye tiɲɛ ye nka i tɛ se foyi la a ɲɛ kɔnɔna juguya b'o la dɛ o kɔrɔ ye mun ye e ko e tɛ se fɛn na o ye tiɲɛ ye nka n tɛ se foyi la i tɛ se foyi la kɔnɔna juguya b'o kɔnɔ dɛ mɔgɔ tɛ yen min tɛ se foyi la o mɔgɔ tɛ yen dabama y'a ka dali kɛ bɛɛ bɛ se dɔ la i bɛ jɔ i ta in de la i bɛ jɔ i ta de la ka ɲɛbɔ walita fɛ k'i ta bila ka boli walita kɔ e bɛ t'o boli la e ta fana bɛ taa k'i dan i n'i seginna ka na i tɛna sɔrɔ dɔw kɔnɔ non n'i ka kuma taabolo ye n'an tɛ n tumina ye nin ka jamakulu ka kɛ k'u tɛ se fɛn na o bɛ faamu nka u tɛ se foyi la c'est que u y'u ban u bɔyɔrɔ la faamu hakili b'a tɔ dafa hakili y'a fara ɲɔgɔn kan a farala ɲɔgɔn kan o don donc maliyɛnw k'a fɔ k'u tɛ se mobili dilanna u tɛ se moto dilanna télévision dilan u tɛ se o la nka maliyɛnw ka ɲɛbɔ tubabukɛ fɔ k'u tɛ se tubabukɛ ta ɲɔgɔn na k'u tɛ se foyi la hali u tɛ se ka bɛn cɛ ma nka maliyɛnw ko k'u tɛ se fɛn na u tɛ se foyi la ban yɛrɛ b'o la dɛ o ye ban yɛrɛ ye k'i ba yɛrɛ ye a kɛra musokɔrɔba ka dɔnkili ban yɛrɛ ye dale bɛ sunɔgɔ la ban yɛrɛ o lakununba tɛ yen ne ko o ye aw ka dɔnkili de ye fɛn na wa marakala wa a bɛ kuma Segu mara est-ce que Kulukɔrɔ tɛ Kulukɔrɔ de don hakili la ni ma fili a bɛɛ ye kelen ye o Kulukɔrɔ kɔni ni Segu kɔni tɔgɔ in de yɛlɛmana dɔrɔn tɔgɔ de yɛlɛmana tacogo bɛɛ ye kelen a bɛɛ y'ale bamananso ye a bɛɛ y'ale marakaso ye ala ka kilima d'an ma amina yarabi o foliw kɔfɛ maninkakɛ fila bɛ n bolo n bɛ fɛ ka foli lase olu ma a fɔlɔ o ye n yɛrɛ ka nɛgɛsiɲɛ ye parce que n b'a dɔn e t'o kalama ko n bɛ ngɔni fɔ madiri k'i yala o n bɛ ngɔni fɔ nka n ka nɛgɛsiɲɛ de tɛ yan maa min nɛgɛsiɲɛ fila de bɛ n bolo min bɛ kariyan fɔ min bɛ kariyan fɔ n'anw b'a fɔ a ma ko nɛgɛsiɲɛ fila de bɛ n bolo kelen o bɛ Segu n'o ye Madu Keyita ye n'u b'a fɔ a ma ko Jos infirmier kun don Segu hôpital ba la o de ye ne ka nɛgɛsiɲɛ fɔlɔ ye filanan k'a dan sɔrɔ k'a ni ko n ka nɛgɛsiɲɛ filanan o ye Birema Kulibali ye u b'a fɔ a ma Sufi Birema dɔw ko a ma ko Sekreje Sufi Sufi bɛ nɛgɛsiɲɛ dɛ Sufi Biri a bɛ nɛgɛsiɲɛ fo ka dɔnkili laminɛ n'a ye naamu laminɛ ko i yɛrɛ i bannen bi sɔn anba Pacheko ale bɛ marakala n ka Kulubali maninka filanan o kɔnɔ o ye maninkala ɲɛnama ye o ye Mamadu Konate ni EG ka PDG don a b'an ka jɛmukan ninnu bɛɛ lamɛn an kanuba sɛbɛ yɛrɛ dɔ don hali ni n ko n bɛ don maninkaforo la n'a tɛmɛ ale ta kɛrɛfɛ n tɛna don ale ka foro la k'a Konate a bɛ faamu k'a ni ko n'Ala sɔnna Ala ka hɛrɛw caya Pacheko dakurunya kelen pe i bɛ foli kɛ an bɛ tɛmɛ dakurunya kelen pe wagati taara n bɛ n balimaw fo Banagabugu la n ka famille Bagayogo ani Kantelakaw alhamdulilayi i b'olu bɛɛ lajɛlen fo fulakɛ yɛrɛ tilenna i bɛ foli kɛ misali min bɛ n goranden fo misali min na Mutaru sɔ misali min na kabine bɛ n gore mu misali min na de bangon jaramusu misali min na mo mais ala yewtere ko feƴƴiɗe no hina misal min an lamini kañum aga ni ko misal min a jaramuso o bo me a ba me kan aba misal mina fo nandi misal mina mi fola d'accord misal mina patron Sidibé misal mina Pacheko misal mina nunu bɛɛ bɔlen sa nɛgɛjuru ye 21 funi futani kelen bataki ye 76 43 70 45 an bɛ radio Kiledu kan maakɔrɔw ka kɛnɛ an bɛ dankun na a kɛlenbaw k'an ka fɛnw na kurayara dɔɔni u y'an sama sɛ in tun bɛ nindakara na sɛ kura nana woroden 2 min fana jara an bolo o nana npɛtɛ cɛkɔrɔba dɔ tɛmɛtɔ hinɛna an na ka pɛtɛ ka dɔɔni yɛlɛma kun nka halisa dɛ bulɔbara in jalen kaki a ma sɔrɔ kɛ cogo di ayi a ma sɔrɔ dɛ
Mo be ɲini kali ke dungo. No ma lajɛ. An tɛ se ka a dun fɔra kodɔnnaw ko Fode Musa ninnu ko n'i taara dankun na i bɛ ka taa sɔnni de la e bɛ ka taa sɔnni min na tant que o sɔnni ma kɛ dankun tɛ sɔn i ka segin fo dankun fana k'a kɔndɔrɔjɛ ye i ka don i ka sɔnni ka minɛ n'o tɛ i tɛ taa so a kɛlen i b'a fɔ ko donso wililen ka taa sogo ɲini na wula kɔnɔ a nali so bololankolonya la bololankolo segin so a ma nɔgɔn dɛ n'i ma farati fɛn bɛɛ bɛ taa sɔrɔ kungo kɔnɔ ye an taw kelen b'o de ye nin y'an kalo 3 ou bien 4 de ye 3 ni tɔrɔmɔɲɔ an bɛ dankun nin na ye an tɛ se ka segin ka na so an tɛ se ka bɔ yen sɛni ye nimakaran kɛ woro kɔni ninnu tun jara a mɛnna npɛtɛ tun banna gulɔ kɔni an taara n'o depuis o dɔgɔkun o nege jalen don na e ko an yɛrɛ laban na ko dɔ fɔ koyi n'an tɛ welewele bilala dɛ o ka na an sama o la dankun na an tɛ se ka segin so bon tant que ni dankun kow dun ma ɲɛnabɔ segin tɛ se ka kɛ so fo bɛnkan ka don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ fa ni ba ka ɲɔgɔn kan fɔ kɔrɔ ni dɔgɔ ka ɲɔgɔn kan fɔ den n'a a ba ka ɲɔgɔn kan fɔ fa n'a denw ka ɲɔgɔn kan fɔ sinamusoma fila ka ɲɔgɔn kan fɔ balimaya ka sigi sinjiya ka sigi jamana teriya ka sinsin jamana kɔnɔdenw ka sɔn jamana ɲɛmɔgɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ ka hinɛ jamana kɔnɔdenw na bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ka ɲɛtaa sɔrɔ Mali denw bɛɛ ka kɛ kelen ye finman fara jɛman k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ i b'a fɔ k'an tun bɛ ɲɔgɔn kan fɔ cogo min na yanni mɔgɔ wɛrɛ sugu wɛrɛw kana don an senkɔrɔ olu nana ka na an lombolanba an ka kow nɔfɛ yan an dɛsɛlen don k'o faama ni ɲɔgɔn cɛ nafolo in tɛ foyi den kelen de ye nafolo tɛ foyi ye nafolo in tɛ foyi den kelen de ye i t'a dɔn ko nafolo tɛ fɛn ye f'i kɛlen ka nafolo muguba sɔrɔ i tigɛ kɔnɔ a bɛ k'e kɔnɔ k'a fɔ k'e bɛna yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ sugu wɛrɛ de i b'a ye ten i b'a ye i bɛ e yɛrɛ don i b'i yɛrɛ nɔ la i mana kɛ ka dumuni wɛrɛ kɛ cogo cogo i ka to i ɲɛnafin b'i minɛ i mana kɛ kɔnɔ da y'a fa ye i mana kɛ ka fɛn mɔbili nege la minɛ don dɔ la f'i ka jigin ka b'o kɔnɔ i ka tagama i sen i dan ye kelen ye i dan de ye kelen ye i tɛ don fila kɔnɔ i tɛ se ka fila boli ɲɔgɔn fɛ i tɛ se ka saba boli ɲɔgɔn fɛ i mana kɛ avion tigi ye cogo o cogo i ka dilan ni ɲɛnafin bɛ don i la donc i tɛ da dilan fila fana ka ɲɔgɔn fɛ donc i mana kɛ so belebeleba kɔnɔ cogo o cogo i balima min bɛ bɔgɔsoni kɔnɔ f'i ka taa bɔ a ye o ye diyagoya de ye donc obligatoirement il faut conjuguer avec les riches et les pauvres donc fo nin bɛɛ ka kɛ n'o tɛ dankun tɛ sɔn ka dayɛlɛ an ye an dun est ce que an ye nɔbɔ yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ an ma nɔbɔ dɛ an kɔni ye fɛn caman fɔ yalasa a bɛ se ka an mako to hali ka ŋuna an bolo dɔɔni yɛrɛ kɛ a ma sɔn ka ŋuna donc an bɛ dankun na ko jama k'an dɛmɛ ala ka hɛrɛw caya i ɲininkalibaga ka ca an bɛ miniti 5 dɔrɔn d'u ma ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni don kibaru ye nɛgɛjuru ye 21 foni 11 bataki o ye 76 43 70 45 Fode Musa Sidibe tulo b'i la yɛrɛ tilenna man ce o kɛra don jumɛn lendi daba y'a fɔ dɛ k'a jira bɛ kɛ Ɲamana ma Makan Ganez ka banni mɛn k'a sɔrɔ n bɛ ka mɔgɔkɔrɔbaw fara ɲɔgɔn kan tuguni yɛrɛ n'an bɔra yan san bɛ weleli kɛ ka ɲininkali kɛ k'a jɛnɛja bɛ kɛ don jumɛn a kɛra lendi don a kɛra lendi ma mɛn ne wele lendi mais ma kan ni kun kɛra lendi non n tun bɛ yan ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ma ala ka hinɛ a la ala ka u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ suma ala ka jigin yɔrɔ ɲɛ a diyara an ye n balimakɛ n ce weleli la Makan Ganez ye an ka seko n'an ka dɔnko matarafa belebeleba de ye an yɛrɛ bɛ k'u fara ɲɔgɔn kan i bɛ dɔn kalama a la i bɛ dɔɔni kalama a la an bɛ ka ɲɛtaa yɛrɛ sɔrɔ o ko la i m'a ye an bɛ boli la min nɔfɛ n'a ma k'a tuma na bɛɛ bɛ ban t'a la bɛɛ bɛ taa tagile kelen a bɛ waatɔ kelen n'ala sɔnna nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 bataki o ye 76 43 70 45 maakɔrɔw ka kɛnɛ de don k'an bɛ Sikasokaw fo kosɛbɛ Kayikaw Kulikoro Segu ayiwa Mopti ka taa Tombouctou Gao Kidal ani région kura minnu farala
ayiwa région tɔw kan yɛrɛ tilenna allo oui n balimakɛ radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga an tulo b'i la n b'a ni ce ani ko aw t'an sɔgɔ ne tun b'a fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ comme Pate ko gaw fɛ yen i ka fulakɛ min bɛ kɛrɛfɛ yen est ce que ale ni Pate ko ninnu a tɛ se ka file fiyɛ olu nɔfɛ yan comme olu ye salsa fɛnkɛkɛlaw ye quoi. ayiwa ale bɛ se ka file fiyɛ nka ale tɛ se ka salsa file fiyɛ dɛ bari e bɛ se ka salsa file fiyɛ salsa fɔlikɛlaw nɔfɛ wa. ne y'a mɛn n bɛ se k'a accompagner. I bɛ se e b'a fɛ k'a kɛ i b'a fɔ ko flûte instrument vent min bɛ salsa fɔlaw nɔfɛ e b'a fɛ ale k'o ɲɔgɔnna de fɔ wa. awɔ est ce que ale tɛ se comme ale ta in ye je sais pas yiri de don parce que dɔ ninnu ta ye fɛngɛ de quoi. karamɔgɔkɛ. bani min kuma fɔra nin an bɛ nin giringajɔ ni nin wulikajɔ de la walasa ka se ka mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen u ka se ka denmisɛnninw dɛmɛ k'u former ɲɛta kɔnɔ instrument vent Mali la yan a tɛ yen ventiste tɛ yen tuguni c'est très très déplorable n'a kuma fɔra a bɛ mɔgɔ yɛrɛ a b'i tɔɔrɔ. burufiyɛla t'an fɛ tubabu burufiyɛla tɛ yen. Togo Benin falen bɛ burufiyɛla la doki. fo u bɛ buru orchestre dilan. I tɛ Côte d'Ivoire musique foyi mɛn k'i tɛ buru mɛn a la. I tɛ Laginɛ musique foyi mɛn k'i tɛ buru mɛn a la. Sénégal musique bi ten. Burkina yɛrɛ kɔni an kana fɔ mais an ka mɔgɔw kɛlen bɛ ka buru ni ka remplacer ni piano de. I b'o mettre ten kɔrɔ très sec pian. Ma kan tɛ o. A rapidité la i b'a dɔn k'a fɔ ko nin t'a adamaden. Ko ma kan tɛ. Donc ka amina yarabi ni an ka mɔgɔba dɔ talen n'Ala sɔnna a ma. Ayiwa an bɛ mɔgɔ kelen ta ka tɛmɛ ni don kibaru ye nɛgɛjuru ye 21 fo 11 bataki ye 76 43 70 45 makɔrɔw ka kɛnɛ don an tulo b'i la yɛrɛ tilenna oui basi t'an na tonton Lamini oui an bɛ Tumbo fɔ an ye Tumbo Siribe Dansɔgɔ i ko i ni ko ne y'a ka kalanden ye saliya don ka bɔ Samɛ ɲininkali dɔ tun bɛ ne bolo ka tɛmɛ a la an tulo b'i la oui a kɔni an kalan laadalafɛn ninnu mais cogo de an bɛ se ka da la ka sababu kɛ fɛn in kɛ bɛ na wari ɲini sugu dɔ ye mɔgɔ t'a dɔn ka fɔ a dɔnbaga ye mɔgɔ min ye an bɛ se k'o dɔn cogo di sugu parce que ye n kalan faculté la tiɲɛna n y'a dɔn ka fɔ i ye laadala fɛn dɔnbaga ye mais ne bɛ fɛ ka ɲini k'a dɔn i fɛ ka dɔn cogo di mɔgɔ dɔ de b'a dɔn min t'a dɔn parce que an tɛ ka se k'a dɔn tuguni quoi an bɛ k'o de ɲini fɛ i Dansɔgɔ i ni ko awa n cɛ wele la n cɛ i b'i ko min i bɛ t'i jaabi Fode Musa e ko k'an ka segin laadala ko ma an b'an koya k'an jaya basi fosi t'a la k'an koya k'an jaya an b'an ko an yɛrɛ bara k'an ja an bara an t'an ko yɔrɔ wɛrɛ an t'an koya k'an bɛ t'an ja yɔrɔ wɛrɛ bien k'an ko yɔrɔ wɛrɛ ka t'an ja yɔrɔ wɛrɛ o tɛ kɛ n'i y'o kɛ i bɛ kow ɲami k'a fɔ ko an ka dɔnni dɔnbagaw o tɛ yen o tɛ tiɲɛ ye kalabanci cayara o ye tiɲɛ ye yɛrɛfɔ cayara o ye tiɲɛ ye mais hali ale yɛrɛ min filɛ kuma na nin ye n'a bɛ Bamako yan i b'a sɔrɔ Bamako ka tɛ a ka segin a faso la n'a taara faso la ka ɲininkali kɛ min bɛ min dɔn o bɛ fɔ a ye an b'an yɛrɛ lafili de o n'o tɛ mɔgɔ si tɛ yen ko i faso dɔnniba k'o tɛ yen a bɛ yen n'a ta ka dugu la dugu min b'aw kɛrɛfɛ a bɛ yen e ka dugutigi dalen don la dugumɔgɔ bɛ dalen don o tigi la donc n'i taara ye e ka ko a ɲɛ bɛ sɔrɔ yen nka n'i y'i to Bamako yan k'e ta bɛɛ dugu ja fɛ ou bien Galodugu ja fɛ k'i ta Galodugu n'a Galoma yiraw fɛ ko e b'i ka diɲɛlatigɛ ko ɲɛɲini yan i t'a ɲɛ sɔrɔ i bɛ mɛn munumunu na
ne yɛrɛ tun kɔnɔrɔ fililen don a ka ɲininkali in gɛlɛyara dɛ a ye ɲininkali ɲumanba de kɛ ɲininkali in gɛlɛyara kojugu nka e ka jaabi nin hali a ma ɲini yɔrɔ jan a tɛ taa yɔrɔ jan o a ma ɲini hali yɔrɔ jan ka i sigilen to ka taa so hakilina mana n kunkolo kɔnɔ hali dɔɔni fitinin hali ni bugusonin kelen pe de don i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen min b'a dɔn a t'a yɛrɛ yira a t'a yɛrɛ ko fɔ an b'o de fɔ yan wa mɔgɔ bɛ tɛmɛ a dɔnbaga min na bɔlɔ ɲɛfɛ o de ka ca kojugu hali Bamakɔ yan Bamakɔ mais an tɛ so dɔw fana bɛ Bamakɔ de ma min b'a dɔn i bɛ tɛmɛ o min na kuncili ta ban u t'u yɛrɛ yira u t'u yɛrɛ ko fɔ ayi u tɛ kuma fɔ ni kobilen wulila i bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko a ko ja ni ko ja kari bɛ dɔn ja kari ko ja cɛ in bɛ fɛn dɔ barigon lankolon mankan de ka bon ka tɛmɛ barigon falen kan barigon falen tɛ mankan bɔ i b'o kolonkolon ka bɔ yan fo Moti a tɛ mankan bɔ nka barigon lankolon i b'o kolonkolon daminɛ sa yanni ka bɔ da fɛ a ye bɛɛ tɔɔrɔ la n balimakɛ ka kuma b'o yɔrɔ de la ko barigon lankolon mankan ka ca i bɛ taa yɔrɔ jumɛn nka n tun hakili m'a ye ko so don Fode Musa Sidibe tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a bɛ so de don dɛ a ko o ko bandala yan an filila so de ma dɔw yɛrɛ ka kungo b'a dala yan kungo yɛrɛ a ka taa so dɔrɔn k'i ko ka tile 2 kɛ ka tile 3 kɛ k'i ko ji la ye ka ji min ka dugawu ta fa fɛ ka dugawu ta ba fɛ ka dugawu ta balimaw fɛ ka segin ka to so dɔrɔn a kana taa mɔgɔ fɛ yen yɛrɛ dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 voilà a kana taa mɔgɔ si fɛ yen ko filɛli kɛ ɲɛ a ka segin ka na Bamakɔ n'a segira ka na a yɛrɛ b'a ye a ka kow bi yɛlɛma o dɔrɔn de don ka taa so dɔrɔn e ma baara k'i yɛrɛ ye min bɛ ko dɔn n'o sigilen don ni e yɛrɛ t'o dɔn o b'e ka ko lajɛ a yɛrɛ ma k'a sarakaw bɔ a yɛrɛ ma ou bien a n'e kɔrɔmuso ou bien a n'e ba ou bien a n'e tɛnɛmuso bi jɛ k'o baara kɛ a yɛrɛ ma e t'a kalama k'a sɔrɔ e bɛ so kɔnɔ yen k'e dilan k'e bɛn k'e labɛn e ka ji sigitɔ u bɛ fɛn ni jinin dɔ ka dɔɔni to n'a la e bɛ t'i ko la e t'a kalama a ɲɛ tɛ f'e ye parce que n'a fɔra a bɛ k'e kɔnɔ k'u b'e ka wari nɔfɛ komi e bɔra duguba kɔnɔ ka na nka so mɔgɔw b'u yɛrɛ dɔn dɛ u b'e dilan e dilanlen don ayiwa n'i taara i na somɔgɔw fɔ an ye u b'o f'e ye e bɛ taa nka o y'a sɔrɔ olu y'u ka devoir kɛ olu ka kan ka min kɛ u ma fɛn f'i ye u tɛ fɛn f'i ye e bɛna e ka ko bi yɛlɛma mais e laban bɛ ɲinɛ olu kɔ o ma fɛn f'e ye o fɛn man ka f'e ye o a man ka f'e ye de quoi a man ka f'e ye e de kan k'i hakili to olu la u y'a k'i ye o i hakili t'u la u m'a k'i ye o i hakili t'u la ka u bɛ kan k'a k'e ye k'a sɔrɔ u t'a f'e ye an caman bɛ yen an b'o fili kɔnɔ yan an bɔ ka bɔ a kɔnɔ ka tugu an bɛ an sinsin fɛn minnu kan k'an ka miirilanw ta o t'an ka minɛn ye an b'an jɔ tintinin min kan ka miirinaw ta k'an taabolo ɲini an kan ka jigin ka bɔ tintin kan ka tugu tintin ta an ka tintin ye n bɛ fɛ ka min fɔ hakilila min banna ka da an ka dɔnnibaw kan o hakilila yɛrɛ de bɛ kow tiɲɛ ka tugu anw ka dɔnni la n'a y'an ka nin k'i ye n'an k'i kalan o tɛ anw fɛ yan e de mago bi jɔ kalan na ka wuli ka se dɔnnibaa ma ko ɲɛma i ka nin ɲɛfɔ n ye ne sera ma o la a b'o ɲɛf'e ye k'e kalan o la e b'o dɔn n'o ma kɛ fili bi don a ko kɔnɔ a ko tɛ ɲɛnɛbɔ fiyewu n'Ala sɔnna ma an bɛ duman dɔɔni lamɛn nka ayiwa i ye ne chauffer bi dɛ an bɛ duman dɔɔni lamɛn n'o bɛ kɛ jagana ni bamba ye ɲɔgɔn na jagden bali ɲɔgɔn na ka bɔ jikɔrɔ ne namo a jagden bali tɛgɛ bɛrɛda ye tɛgɛ fitiri wale na maka sɛgɛ ni kɔnɔ ni ɲɛ bɛn man kan namo jagane bɛ jagden bali su lawuli yanni lɔyanjɛ namo ka marasa jurute ɲɛgɛlen kɛ jagden bali ye na wa jawara sigilen ye kɔmakɛ tugu na fɛn ka jamanu na ma jagite amadu teso namo jagite burani wala lutula tulura tunu kuma nya so sarni to ma na nyanjile dozo baye marasa ko namo
Salefu togola mamaraza kame na Jine paga salefu mamaraza kame na mo Bajana bagareja mamaraza kame na Wordlo paga yoro mabe mamaraza kanye na mo Sigida paga yoro mabe mamaraza kanye na Kuda wara chepe nyoro mamaraza fora na mo Kopa komina yara lo marasa baba Négajuri Mugani Kele Funifu Tani Kele Bataki oui 76 43 70 45 Aywa makoro ka kenedu Fude Musa ne ikoko n'a chauffera a mana gwan ou mɔgɔ yɛrɛ kana gwanin kɔnɔ i kan'o kɔnɔ i bɔra yɔrɔ min na i man kan ka ɲinɛ olu kɔ seconde kelen ayi kuma bɛ miniti ma kuma bɛ kuma bɛ tile journée ma kuma bɛ kalo kelen dɔw bɛ san kelen kɛ u tɛ taa so a kuma tɛ f'u ye Fode Musa Sidibe dɔw bɛ san 2 san 3 kɛ u bolola hɛrɛ tɛ taa so ayi Fode Musa Sidibe olu ko f'olu ka kɛ fɛn ye yan k'olu ka kɛ duwawu den ye k'olu ka kɛ barika den ye k'olu ka ye ko tile k'olu bolola hɛrɛw ka yakubaya olu ka se ka nin kɛ u bɛ donna dɔnnikɛlaw kan olu b'u ko u bɛ sarakaw bɔ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ala ta ka pɛrɛ di fɛn bɛɛ la segi ka t'i bakɔrɔ ɲininka ta i bakɔrɔ ta i majigi i ba ye t'i majigi i fa ye t'i majigi ba filanw ni fa filanw ye so n bɛna naloma ɲininkali dɔ k'i la i b'a dɔn o ɲininkali façon ka di ne faamuya bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ n fa tɛ yen n i ko n ka taa majigi n ba ye n ba tɛ yen i ko n ka taa majigi n fa ye n fa tɛ yen n bɛ taa majigi jɔn ye so e ko ne ka segin ka taa so i fa filanw bɛ yen i ba filanw bɛ yen i ba kokɛɲɔgɔn kɔrɔw bɛ yen n'olu tɛ yen i kɔrɔmusow bɛ yen i kɔrɔmuso filanw bɛ yen e kɔrɔw bɛ yen n'olu si tɛ yen o kɔrɔ e kan ka segin ka t'i sigi so ko kotigiya ser'i ma du lankoloɲara voilà ni o si tɛ la kɔrɔ tɛ la dugu min kɔnɔ e de ye kɔrɔ ye donc e ka segin so duguba n'a diyabaden ni ne ka segin ka taa so ni ma segin ka taa so ni kunna ma diya i su naloma bɛ taa don yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ t'i su don yɔrɔ ye i dɔnnen tɛ yɔrɔ min na hali mɔgɔ bɛ n'u jɔ i kunna ko mun b'aw ka so yan ko ko cɛkɔrɔba in de banna cɛkɔrɔba min tun b'a fɛ yan k'o de banna cɛkɔrɔba in bɔyɔrɔ dɔnnen tɛ cɛkɔrɔba in de banna a bɛ fɔ ten de o n'i bi faso la a tɛ fɔ ko cɛkɔrɔba banna cɛkɔrɔba in banna cɛkɔrɔba in de cɛkɔrɔba in de banna a tɛ fɔ ko cɛkɔrɔba in de a tɛ fɔ ten a tɛ fɔ ten an ka cɛkɔrɔba banna nka cɛkɔrɔba in de ko cɛkɔrɔba jumɛn don ko a bɛ to ka min tɛmɛntɔ ye min bɛ to ka sigi an ka da la kɛ f'a bɛ foli kɛ nin ye dulɔki jɛman b'a la babula jɛmani b'a kunna kuma bɛɛ k'o de banna donc mɔgɔw b'u hakili munumunu jamajan finman ye voilà donc an kana janaja la f'a bɛ to ka taa foli kɛ baro kɛ a fɛ ko ni nana janaja yɔrɔ la ko baraji b'a la an bɛ taa baraji ɲini de kama ɲɔntɛ an tɛ taa dɔwɛrɛ kama o an tɛ taa kama an tɛ taa hinɛ kama a hinɛ t'an na a tin t'an na a foyi t'an na a makari t'an na n'a jaru y'u k'a feere a bi disi kan k'a don yan nka foyi t'a la tile 3 saraka ka bɔ tile 7 saraka ka bɔ u k'a bɛɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ o de don f'an k'o de faamu n'a min t'i fɛ o ka kan na i ka taa so u k'a bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ an mɛnna su dɔ in na voilà k'u ka kuma ka ca dantigɛli tɛ ka ban non ni cɛkɔrɔba in de tasera nin na wa a ye nin bila ten bɛɛ ka an k'an yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ ma ban ka so an ka baarakɛla de b'an na an ka luwanse de sara voilà an n'o bɛɛ ye kelen ye nɛgɛjuru ye voilà mɔgɔ ma ban ka so an ka luwanse de b'an na an ka luwanse de an ka luwanse dɔrɔn de sara dɔrɔn in bɛ fara a kan
Mbalmake, Ratlira. Radron. Ma bibolo. Ouais, la même ne tient pas comme un galon black. Hein? On ne tient pas comme un. Mais il y a un galon. Je crois que maman faut ça quand on a basila. Angataso. Angata basila. Il y a pas de doute. Al n'y a pas de doute que tu me remets. Amé tient, n'a tient comme un galon. Ay kuma do fo san ko doni mbagaw be yoro bela ali ni fle bu ne doni mbaga de na bu doni tew e min be bara la bi wuli ka do doni mbagaw kan ka do bela kan ka do ati tibu kan e de be se kan no ira ona on ta on be bo mo wa on ta do ka so ni re be pro doni kon na ko kalan ka te ko kalan bala ka ka pratin kalan kala ni to la ta ah bo man jambe et pas yere bon quoi parce que les tegna so avec tout voilà bon Draman Mariko de do ka bo yirma jo Dramani Marko mari kiyan kala ani mari farakan la ambi fo intiwele la kanga segin so afamuna domina Modibo Traoré Kolokani Modibo ko ka jibon na gele ribolo i ma ɲɛta ye i ma nafa ye i ma tafan ye yɛrɛ la k'i ka ji bon suba ko suma k'an k'an hakili to an fa furow la an k'an hakili to an ba furow la k'an k'an janto an mɔkɛ furow la k'an k'an janto an tulomasama furow la k'an k'an janto an bɔra minnu na an fufa fu furow k'an k'an janto la mɔgɔ tɛ diɲɛ bankukolo nin kan k'e ma bɔ dɔ la k'o ma bɔ dɔ la k'o ma bɔ dɔ la k'o ma bɔ dɔ la hali n'i fa de bɔra i t'a yɔrɔ dɔn fɛs i fa m'a bɔ yɔrɔ f'i ye i fa ma kuma i ye hali n'i ba de bɔra fɛs a m'a bɔ yɔrɔ fɔ mɔgɔ a tununen de don ale nana i ba n'i fa mɔgɔ tununen ninnu e nana garisɛgɛ sɔrɔ o kɛra e ye i kana fɔ ko mɔkɛ t'i la i kana fɔ ko mamuso t'i la u bɔra dɔ de la an tun bɛ nin kuma in na yan sɔrɔ voix du cœur la ko bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la n'i y'i janto i yɛrɛ la ka baara ɲuman ka caya i bolo ni baara kolon ye kɛwale ɲuman ka caya i bolo ni kɛwale jugu ye ngenbalɔnin de don n'i y'a ti koko la a bɛ segin i ma n'i ye baara ɲuman kɛ parce que mɔgɔw bɛ filima ko dɔw miiri tuma caman dɔnnikɛla ninnu u b'a caman na gosi dɔnnikɛla ninnu b'u ka dɔnni dɔn dɛ u b'a dɔn minnu bɛ t'u fɛ yen de ma faamuyali kɛ n'o tɛ dɔnnikɛla si tɛ yen k'a tɛ dɔnni kɛ k'a bolo madalen tɛ fɛn dɔ ma a bolo bɛ dɔ kan mɛ e min bɛ ka taa fɛ yen a ka ca ala fɛ e ma faamuyali kɛ an bɛ wajulikɛlaw lamɛn an bɛ kuma dɔnnaw lamɛn an bɛ senkolaw lamɛn mɛ an ta y'a la k'a lamɛn ye an t'a ɲini k'a faamu a fɔra k'i bɛ saraka caman bɔ a tɛ jaabi e ma awɔ i bɛ saraka caman ba de bɔ a tɛ jaabi e ma i bɛ ala deli caman ba kɛ ala t'a jaabi e ma ala bɛ taa jaabi i den i mɔden i tulomasama i fu fa fu i b'a ye tonkɔrɔ mɔgɔ dɔ sigilen bɛ sin ka mɛnɛ a yɛrɛ ma ten bawu a yɛrɛ t'a dɔn a ye ni nafolo ni nin garisɛgɛ in bɔ yɔrɔ n'i y'a sen a mɔkɛ a fu fa fu dɔn o y'a baara kɛ fu fa fu dɔn o y'a baara kɛ ka bila o y'a baara kɛ a ma bange o ma ala t'i i t'ala deli abada ni k'a min sɔn mɛ e bolo k'a bɛɛ ka den de ma e k'a dun e mana min fɔ a ka den ma wa e sago la o ye ɲuman ye cogo min na a jugumanama bɛ ye dɛ a bɛɛ ten i bi mɔgɔ dɔ ye ten kɔrɔ kabana ko juguman ba dɔ b'a sɔrɔ mɔgɔba diɲɛ bɛɛ bolo falen don a la i bɛ taa sɔrɔ ko kuntan dɔ kɛli la diɲɛ bɛɛ bɛ sin ka tɛgɛ a la ten boro ou bien dɔ b'i yɛlɛ ten bawu i b'a fɔ ko loloni kunjan i b'a tigi jigitɔ ye ten bawu
a mɔkɛ ta mɔkɛ ta mamuso ta mɔkɛ ka tiɲɛni kelen dɔ de n'ale fɛnɛ wuli ale la yɔrɔ n'a ma nin bɛɛ faamu ka taa dɔnnikɛla fɛ yen a tɛ ɲɛnabɔ ko bɛɛ ka ɲuman kɛ kan sen bɔ juguman kɛli la o ka dɔgɔya kosɛbɛ n'o tɛ n'an m'a ye an den b'a ye an tulomasama b'a ye an fufa bi mɔgɔ dun ka sira tɛ mɔden ko la kuma bɛ tulomasama ko mɔden tɛ jate dɔ ye yɛrɛ mɔden t'u dɔ ye o mɔden t'u dɔ ye o t'i salen dalen kaburu kɔnɔ i ku tɔ bɛ kɛnɛ ma ka taa lajaba la ka taa walahi mɔgɔw bɛ ɲina min fana kɔ ni i bangebaga sara k'e bɛ dugawu k'a ye ne fana sara i den fana kan ka dugawu k'i ye dɛ e ma den ɲuman wolo e ma ɲuman kɛ walasa i denw ka se ka kɛ mɔgɔ basigilenw ye e dalen b'i kaburu kɔnɔ tuma min e mako bɛ dugawu la i mako bɛ saraka la i dalen b'i kaburu kɔnɔ ɲɛ b'i den na palon na bɔlɔn ɲɛfɛ ka taa a ka jugu dɛ mɔgɔ si ma taa yan fɛ nka bɛɛ ba dɔ k'ala bɛ yen bɛɛ dan b'o la ni ala bɛ yen ko saya bɛ yen sɛgɛ fɛn dɔ wɛrɛ bɛ yen min ni si tɛ kelen ye i t'o makaran i ka den ɲuman sɔrɔ i ka mɔden ɲuman sɔrɔ i ka dugawu k'i kɔ ye fɛn dugawu ɲininaw b'a fɔ tuma bɛɛ ko dugawu k'i kɔ ye kana dugawu da yɛrɛ ma a k'i kɔ fana ye walasa i kɔ bɛ se ka hakili tu la an bɛ mɔgɔbaw dɔ dugu in kɔnɔ yan u bɛ misi faga tuma bɛɛ k'an ka taa furew sɔn an bɛ taa furew sɔn wa waati sera an ka taa furew sɔn ne fana sara don min na i fana bɔnna dɔ bɛ hakili to i la k'an ka taa furew sɔn i fana b'o fana ta bɛ sɔrɔ a la Musa e de welelen don ni kɔni a tɛ tɛmɛ nin kan Lamine a tɛ tɛmɛ nin kan ka tugu ko kuma ɲuman man ɲi da kelen na a ka ɲi da bɛɛ la kuma ɲuman man ɲi hakili kelen na a ka ɲi hakili bɛɛ la nin bɛ bɛɛ sɔn hakili la an kana ɲinɛ nin bɛɛ taara Modibo ka kuma in de fɛ o an ka ji bɔn an ka sukɔrɔw ye an k'u wale ɲuman dɔn an k'an da ma kasiw ye u ye baara kɛ dɛ u ye baara kɛ n'u ma baara kɛ anw filɛ fɛn min na an tɛ taa sɔrɔ sisan mɔgɔ y'a k'a yɛrɛ ka kunnandiya de ye a ka cɛya n'a ka kamalenya ni y'u tatɔ ye fu u tatɔla bɛ file fo u bɛ fasi b'o kɛrɛ ka taama yɛrɛ kɛ i n'a fɔ sɛ b'a kɛ cogo min na donikɔrɔ b'a kɛ cogo min na ka ɲinɛ ko fɛn taa tubabu yan fan ko dɔ de y'i sababu ka ɲinɛ farafin sira kɔ komi min y'a fɔ sisan an bɛ kan ka diɲɛ lajɛ ni tubabu ka lunɛti ye dɔ de y'o ci ma sisan ko farafin bɛ kan ka diɲɛ lajɛ ni tubabu ka lunɛti dilanlen ye e bi diɲɛ lajɛ n'o ka lunɛti dilanlen a bɛ komi i bɛ kan k'a lajɛ n'a ɲɛkisɛ ye i b'a lajɛ n'a hakili ye i bi diɲɛ lamɛn n'ale tulo de ye a b'i laɲinɛ i bɔyɔrɔ kɔ a bɛ laɲinɛ i bɔyɔrɔ kɔ c'est des histoires mɔgɔw de ka ca voilà tubabu b'a daminɛ c'est des histoires la nka laban i bɛ taa sɔrɔ somakɛ fɛ yen tɔkɛ fura dama ma ka kɔ bila a t'a bila fo ka diɲɛ ban wallahi a ma bila u t'a bila o wa u ka sɔnni fɔlɔ wa hali sini u b'a kan tubabu ma fɛn o fɛn si dɔn u ka maakɔrɔw ma fɛn o fɛn matarafa a bɛ k'a ɲɛɲini tubabu kan ka a y'a bɛɛ ɲɛɲini wa a bɛ kan k'a bɛɛ bila kelen kelen tubabu kɔrɔman u ka mɔgɔkɔrɔw u kun tɛ furu dɔn u kun tɛ furu dɔn an b'a fɔ min ma mariage tubabu kun t'o dɔn u tun tɛ furu dɔn u kun t'o dɔn kɔsa in na de u nana don a la k'u b'a matarafa u y'a kɛ u kɛtɔ filɛ k'a bila an bɛɛ sigilen ɲɛna mariage t'u fɛ yen bilen o u ta tɛ u bɛ kan ka segin u ka kɔrɔlen de ma o u ka kɔrɔlen ye min ye o ye furundanya de ye wa tubabu bɛ segin o ma a diyara maa ye a ma diya maa ye nka min y'a juguman ye u bɛ fɛ k'anw fana de don o da fɛ anw fana ka taa o sira de fɛ furu min b'an fɛ yan an fana k'o bila an ka tugu olu ta kɔ ka tugu tubabu ka hakilila la olu bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na o dɔrɔn de ye ɲuman ye wa diɲɛ ka t'o sira fɛ an bɛ duman dɔɔni lamɛn
marasa Jibra di jawi mali marasa Ajuru ko yoro terge ko marasa Furumusa Sidibe ne dɔgɔkun tɛmɛlen na an tun b'a la de ko tɔgɔkɛ tɛ k'an ye k'an to ye ka da kun jumɛn kan i ko cɛ ni musoya an ka cɛ ni musoya kɛcogo o n'olu ta tɛ kelen ye farafin bɛ tubabu ɲɛ cɛ ni musoya la kojugu ni bi ni furu ko fana taara bɔnge o kɔnɔ ko tɔgɔkɛ tɛ furu fɛ an dun b'o sira de kan dɛ tubabu t'a dɔn a t'u ka naamu na furu a t'a la a jagoya donna la de mariage u bɛ kan k'a bila concubinage ka ca u fɛ yen kojugu mais a t'u ka cɛ ni muso bɛ to ɲɔgɔn fɛ ka san 10 san 20 kɛ hali woro fɛrɛ a t'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ denw sɔrɔ ten voilà ni n'a ye cɛ jasa a bɛ taa n'a ye muso ja a bɛ sin ka parakasa ka taa ten furusa min b'u fɛ a tɛ diɲɛ fan si fɛ a t'olu ka fɛn de la a t'u ka naamu la u y'a ye anw na ani arabu la ka don a la nka u bɔtɔ filɛ bɛɛ ɲɛna u bi bɔ fana nka a juguman ye min ye olu fɛ olu bi sira min kan o de ye sira ɲuman ye diɲɛ bɛɛ kan ka taa olu de ka sira fɛ k'an jagoya ni nafolo ye ka don an n'an hakili cɛ wa u ka baara bɛɛ bo o de jira kabini furu bi kɛ a bɛ kɛ église la i tɛ se ka furu sa ni ma taa ni église ma jɛ n'a ye hali ni muso sara i tɛ se ka muso wɛrɛ furu o kow tun bɛ u fɛ yen a daminɛna u y'u ban église yɛrɛ la église datugura église kɛra musée ye Notre Dame de Paris n'i bɛ taa don a kɔnɔ hali n'i bɛ taa seli i bɛ billet de ta ka taa don a kɔnɔ Notre Dame bɛɛ tɛ dɛ ka taa seli u ka Notre Dame anw ka Notre Dame tɛ ne ka Notre tɛ Ala k'a tile ɲuman d'a ma bon donc nɛgɛjuru ye 20 ni kelen professeur de b'an bolo bi dankun na ni k'i bɛ seko la ani seko la bi ne bolo n'Ala sɔnna ma yɛrɛ tilenna allo oui n balimakɛ baasi t'an na ayi baasi tɛ n b'i fo n'Ala sɔnna Mayiga n b'i bɛɛ lajɛlen fo Mayiga émission taabolo ka ɲi mais mun f'i ye Lamini n'i y'i danbe bila kɔni i n'a kɛ sugu wɛrɛ ye koyi an y'an danbe de to yen an nana an tɛ fɛn sɔrɔ an tɛ taa so wa an sigilen bɛ yan fana an bɛ tila k'a fɔ k'an m'an da don faso jɔ kuma na e gɛnnen don ka bɔ e yɛrɛ t'a dɔn mun b'o ka fɛn village yɛrɛ la e ma deli e yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ depuis Ala y'u dɔn u t'u ka village yɛrɛ yɔrɔ dɔn bon ne nana fɔ k'a fɔ e b'i da don faso den kɔrɔ e bɛ bɔ yɔrɔ min e t'o dɔn e bɛ bɔ mun na bi n'a ta i k'a fɔ ko u mɔkɛ 3 tɔgɔ fɔ o tɛ se bi mɔgɔ ayi mɔkɛ yɛrɛ kɛ mɔkɛ 3 ka jan dɛ mɔkɛ yɛrɛ kɛ i fa mɔkɛ 3 ka jan dɛ n bɛ mun f'i ye an ka kɛla ni yɛrɛ o de ɲɔgɔn tɛ vraiment fɛn ye mun fɔ o de don tubabu y'a ye dɔrɔn ka an yɛrɛ danbe de ka ɲi olu bɛ k'an danbe tiɲɛ donc an fana jɛnna n'a ye parce que bɛɛ ko fɛn souvent e ka émission mun fɔ o émission ninnu kɔnɔna na Lamini walayi o de bi yen u t'u faso jɔ pewu u bɛna u bɛ étage jɔ yan ka fɛn jɔ i b'a fɔ nin ye karisa ka so ye mais n'i taara faso la i b'a sɔrɔ foyi de tɛ yen foyi e bɛ se ka kuma faso ko la a fa ye so min jɔ o bɛɛ la an bɛ foli kɛ bɛɛ la Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka jamana in basigi Ala ka jamana nin yiriwa o mun fana y'an bilasira Ala k'o sara kɛ alijɛnɛ donc bi bɛɛ lajɛlen fɔ o ka foli don a diyara n ye Mayiga ni nɔnɔtigi e ko nɔnɔtigi n b'a fɔ Bubula ayi i bɛ Bubula fo ka tila a n'a ka nɔnɔtigi fo ni Bubula fɔ a n'a ka nɔnɔtigi b'u bɛɛ fo n'o tɛ n'i ye Bubula kɛ nɔnɔtigi a bɛ gɛlɛya et puis nɔnɔ min bilen ayiwa Bama Doucouré a ko pourquoi les blancs demandent la main de la femme et nous demandons la femme en mariage yala bɛɛ tɛ kelen ye wa a bɛɛ tɛ kelen ye a bɛɛ tɛ kelen ye ka tugu fɛn bɛɛ n'a kɔrɔ de don n taara muso bolo ɲini an t'o fɔ
ngi bolo ɲini an t'o fɔ o t'anw ka kan ye o t'anw ka hakilila yɛrɛ ye or tubabu b'o de fɔ je vais demander la main de telle fille bon anw fɛ i bɛ taa a ɲini de furu la e tɛ taa ɲini dɔ ale bolo ko tɛ o ale yɛrɛ muso e bɛ taa min nɔfɛ o ko tɛ o e bɛ taa du de ka don ɲɔgɔn na cɛkɔrɔba ka ciden bɛ taa n'o kan de ye a tɛ taa ni muso furu e yɛrɛ ka ci kan ye e ka ci kan tɛ yen kabila ni kabila ka ci du ni du ka ci ciden bɛ taa n'o de ye furusentigi bɛ taa n'o de ye donc aw yɛrɛ ta tɛ yen fɔlɔ aw ta bɛna ye don min na o ye ni kɔɲɔ yɛrɛ bɛna don aw ta bɛ ye o don de ɲɔ tɛ yal'o cɛ aw ta t'a la aw t'a dɔn min yɛrɛ bɛ sen na a bɛ se ka fɔ aw ye a bɛ se ka bɔ a kalabɔ ou bien a b'a sɔmi sɔrɔ mais k'a fɔ k'aw bi sigi aw de bɛna kuma fɔ ou bien aw de bɛ wuli ka taa nin fɔ o tɛ yen aw t'anw fɛ. N'Ala sɔnna donc a bɛ faamu ayiwa bi ta in ma nɔgɔn n'Ala sɔnna a bɛ nɔgɔya ni mɔgɔw y'a faamu a bɛ nɔgɔya an kɔni bɛ dankun na yan dɛ n pɛtɛ lakoleyara dɔɔni dulɔbara yɛrɛ kɔnɔ o jara ŋɔɲ an y'o kɛ kurun ye an tulo b'i la. M'a fo ka bubula fo n'Ala sɔnna ma ka sugura bɔra feerela bɛɛ fo suguni kura bɔra feerelaw voilà n'Ala sɔnna an b'a ka cɛkɔrɔba yɛrɛ fo ka a labɛnnen don ani foroko ni dulɔbara ayi dulɔbara foyi t'a kɔnɔ cɛkɔrɔba jɔlen filɛ nin fa dun k'a ɲini k'a ɲɛfin dɔgɔya walasa a bɛ se ka min kan ka fɔ dankun na dɔlɔ ka min tonya ka fɔ dɔlɔ ka min tonya ka fɔ o tuma an bɛna taa koro ɲɛ kelen d'a ma dɔlɔ ka min tonya ka fɔ i da sɔgɔ a b'i fo i tɛ weleli la station ABOL Jikoro ni Para ka ɲɛsin SNJ ma k'u b'i fo kosɛbɛ u ye tan ni kuma dɔrɔn de fɔ n'Ala sɔnna ma SNJ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'u b'i fo kosɛbɛ n'Ala sɔnna ma ayiwa mɔgɔ wɛrɛw fana ko ko les Africains la généralité porte des lunettes o de cira e ma n'Ala sɔnna ma an b'a kan nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 an tulo b'i la makoro ka kɛnɛ don yɛrɛ tilenna allo oui radio min b'i bolo i b'a caman bɔ a mankan na ouais kabako Lamine bubula la Lamine jara ye i furumusow fo n'Ala sɔnna ma ka maître fo n b'a fo maa dɔw fɛn dɔ bɛ d'i ma i b'a kɛ komi i b'i fɛ mais i tɛ foyi dɔn a la i b'i fasaja mais fasaja o bɛ ɲɛ fɛn na de i b'i se fɛn min na mais n'i tɛ se o b'i labɔ dɛ donc n b'a fo Ala ka bolo mɛn a la Ala ka mɛn ka kɛ amina nin dɔnniya min b'ale la n'a tun bɛ yɔrɔ jamana ninnu na sisan b'a sɔrɔ a bɛ da wari kan parce que tubabu i b'o lɔ n'o i bɛ se min na dɔrɔn olu b'i bila o minɛn kɔnɔ ka moyen bɛɛ d'i ma a banna ka taa yen dɛ a tɛ yen fɛ a tɛ n bɛna ye wa a y'i ba o la ka n'a ka faso la fɛn fɛn y'a faso kanu Lamine dusukun na a bɛɛ sara ɲɛgan kɔnɔ foyi t'u bolo o ye tiɲɛ ye wallahi o ye tiɲɛ ye dɛ ma foyi to a jikɔrɔ ma foyi to n bɛ se k'a f'i ye a ka ca coup d'état bɛ kɛ 19 novembre 68 Lamine 8,000 de tun bɛ Seydou Badian bolo kɔli poste la franc CFA franc malien wallahi k'a jira k'a fɔ olu nana u y'u yɛrɛ di jamana ma u ma jamana fɛn ɲini de retour nin ye tiɲɛ ye mais a bɛ kan ka fu kɔfɛ awɔ Lamine ɲɛnamaya la min bɛ f'i ma o tɛ o ayi o t'i photo yɛrɛ yɛrɛ n'i taara min bɛ fɔ o de tun y'i yɛrɛ yɛrɛ o de y'i tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye parce que ɲɛnama min don na taa ou bien n teri ye Lamine n bɛ nin fɔ a kana dimi mais Lamine y'a ɲɛ tugun Ala kana kɛ sisan o bɛ Lamine tɛ yen min bɛ fɔ Lamine kɔfɛ o de ye photo yɛrɛ o de ye tiɲɛ ye Lamine baw bɛ kɛlɛ la soju la denw bɛ se denw na kɛnɛ kan parce que Ala de y'o fɔ
aye nin kɛ furu kɔnɔ ne b'aw sara bon maaw bɛ kulo de la jinɛ bɔra jinɛ tɛ ba maa ye ba de bɛ bɔ maa ye ayi masi ni jinɛ bɔra ye o tɛ kun ye yɛrɛ la o tɛ ɲuman ye o ni ye cɛw la mun jinɛ bɔra ayi a ba de bɔra ye ba hada muso Lamini ni muso sɔnna a bɛ fita wolo o tiɲɛ i dan sɔgɔ sa fana i filaw bɛ te wuli kuncɛ la ka ya ka i bɛ foroko faraka wolo i bɛ to ɲɛfɛ dɔrɔn soda yira de la ni karisa ka so ye ou bien karisa ka mobili filɛ an b'a ye min sɔrɔ Lamini k'i fo a diyara n ye dansan tɛ ne teri ye ni dɔn an ɲɔgɔn kanu mais n ye fɛn dɔ min ka ko la o de bɛ k'an ka bange denmisɛnniya t'a la n'i y'a k'i ba ye ala min fɔ i ka dugawu di ɲa walahi hali ni ma kɛ miliyari ye cɛw bɛ ku i la i bɛ miliyardɛri dɔw jɔ Lamini i b'a fɔ nin ye karisa ye Lamini filɛ maaw b'a fɔ Lamini bɛ ɲi o tɛ gansan ye an nakun ye Lamini ye kɛnɛw ka danni man ca nin ta ka di a bɛ yen de n'a tɛ foyi ta i fo ka dugawu k'i ye ka mɛtiri Sidibe fo merci ka Dinga fo i dan sɔgɔ i ni ko mɛtiri don ne b'a dɔn a mɛnna a tɛ ne mɛn ne b'ale kalanden don a kan ka fo e delila ka maa jumɛn a bɛ se ko la a t'a fɔ a yɛrɛ ma kalanden o ye modèle sira de ye Lamini terikɛ ka foli don ka las'i ma a diyara n ye ala k'i mɛn ka kɛ amina yarabi amina yarabi ala k'o dugawu minɛ nɔnɔtigi dun a bɛ fo ko n b'a n'a denw fo ko nɔnɔ diyara basi diyara nɔnɔ ma diya Lamini min y'a sen bɔ ka na o de diyara o y'o jaabi ye alibarika a b'i fo kosɛbɛ Fode Musa ne k'an bɛ Bubula fo an bɛ auditeurs bɛɛ lajɛlen fo foli min na vraiment i bɛ ka fo batakiw kɔnɔ yan kosɛbɛ u bɛ k'a ɲɛɲini k'u bɛ fɛn caman faamu ko ni ko a kɛlen b'a fɔ ko so taga kuma u bɛna ɲini k'a faamu dɛ Alassane Camara Adama Camara Satigi Sidibe u ninnu bɛɛ bɛ Buguni Lafiyabugu k'u dan sɔgɔ sa k'u bi dankun na ko dankun k'Ala ka dankun ka an bɛɛ sɔn sutura la ani ɲɛnamaya la a ka baara y'o ye k'u dan sɔgɔ k'u ni ko nka ayiwa an kɔni an jɔlen bɛ yan dɔ banna olu b'a dɔn dankun ye min ye Bugunikaw tɛ u b'a dɔn k'u dan sɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la olu b'a dɔn Buguni ma kɛ région ye de a kɛra région ye dankun ka baara don aw bɛ mun an tɛ taa Bugunikaw ɲininka o la u taa mɛ min fɔ dankun na ye ma y'a ɲɛdɔn tiɲɛ yɛrɛ nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fu 10 ni 1 an bɛ dankun na Fode Musa Sidibe b'a ɲɛ Modibo b'o kɔ ne kɔni n'u cɛla ka ca ni 4 kilomètres ye n'u ŋunana yen fɛ dɔrɔn ne bɛ sentigɛnijɛ ta u b'a fɔ k'i jɔ foyi ma kɛ fɔlɔ yɛrɛ tilenna allo k'an bɛ segukaw fo kosɛbɛ nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fu 10 ni 1 kuma b'i bolo allo oui radio b'i kɛrɛfɛ b'a fɔ ka nin région kɔnɔ mɔgɔw ye oui an tulo b'i la an tulo b'i la an balimakɛ oui n b'a ni ce awa somɔgɔw baasi t'an na tɔɔrɔ tɛ yen ayi baasi foyi tɛ yen oui allo ale taara nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fu 10 ni 1 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna oui an tulo b'i la i b'i ka radio faga i b'i ka radio faga walasa an ka ɲɔgɔn na sɔrɔ ka ɲa radio min b'i kɛrɛfɛ i b'o de faga walasa an ka ɲɔgɔn na sɔrɔ ka ɲa awɔ n'Ala sɔnna ma an tulo b'i la ale taara nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fu 10 ni 1 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna allo kɔrɔ Lamini oui an tulo b'i la oui salamu aleykum Jɛnɛ Bɔrɔ de don Jɛnɛ Bɔrɔ u bɔra di o Alkawa alhamdulillah o ka gawa an tulo b'i la ni nga ma ba sana tiko se ni nga ma sisan on a bɛ ɲagami dɛ d'accord bon an ka sira mi o tuma an ka tɛmɛ o kan
o don o dot me ka kuma fenga o soni fenga ka kuma zaka voilà parce que chama bi soir pour chama te ta ata bolu do ala quoi voilà même que o Soni Albert son vrai nom en soirée c'est Songwe Albert Songwe Albert akilla o foraya voilà mais mo ko Soni Albert Songwe Albert voilà Songwe Albert Chokoroba Chokoroba voilà Chokoroba ato re wudi Sonite ayermana Songwe Albert ngare ko sebe ye dan so ko ni ko voilà dans ko ambulo banko mais mba fiana ambe filima ko wula kata koy ate bande koy ate ban mais ko be kan numero la me to ko kan numero me ba wole kan ni ngaba nyefu nyaw de sokoro kan nyefu nyene non o be janye mais o refonante de oui mais anga mo korbo benin don anga munu blalen de seko ni donko matarafali mali ni seko ni donko matarafali ka bla saga kal oui lami pardon oui al mo be ta Congo ngo te kafolo yo ayi kakolo de kafolo ka kani kafolo yo o fora ya kakolo taluma ya histoire dansira la en willa kana nani ngo yere kono nai ayi ngo isebende ngo kosana kodi wala kosana ko ndo me mo dan gori ke anga kan yere ko ayi non kante bien kafolo e kakolo kani wala mo ko bien den folo e kakolo yi ko ni kakolo yi drum ke katebe ali sini kakolo ka du kono ni ko gelala o ta kakolo ri pampe ko mo ko pampe wala muso ka ko ni kakolo be o ta pampe parce que les histoires là mo ko ba dabri ko bo ale du folo ale histoire en soirée sinon bete Koulibaly re Koulibaly suite re beye Koulibaly be fanate Koulibaly voilà il y a le Koulibaly sera deux Koulibaly sera tableau de paix Koulibaly si yere bi mais déjà bon comme date ko dabri sort nana bekala warti bekala senga mais c'est un bébé ñongo do quoi krangoke itene kuma ime région kono ba me Bamako yande de voilà imaya même si nous a géré là-bas bete kuma blongono ay non mbo kalama no kalama no woto mbo kalama voilà nous a géré bete kuma blongono alisini mi oyo jene worose et ala kuma tike ere ba do e place mi e ba don Bamako yande ibe ñogon soso ta jene korokoro ni bi jene don ni dona e kan ka tani gauche be tani gauche ni bi tani droite be tani droite il y a un nom que tu as Sango avec plein de plus avec Gabriel Pongé c'est un nom que moi avec Pongé al fini na e aka horo mo ye abaka bazerishi ababo aka mobile kono iba sura aka dompini bi abadu ne chorba intom ne chen intome Sango a plein ni alsini abe awo ne atome na e chorba na to do aka fini ko ka pense ko atama ka kale joni bon ameto jometo woli la abito majam ne warda abadi a jonyo ma le bi nu fara sanfɛ ko nunu ale dogonu ale adi nunu ma sebrete nunu abi alsini afamuna alsina be ambi fo mais bon mo plan be sigira be ga nyora be ga ye be kungodo bon be ka tobi ba fo ko seri atamo ni koroboro fe bulongono ni sigla bulonga koroboro jaga bulon sa bi bora be nora sa ba ka ta kumar mumbeke koroboro ka bulongono bo sigoro do be ni ma pratika sigi ite wuli tugun afamuna no yo boro kuma de ngesi me yo ko Qur'an yici afamuna alisina be afamuna bon comme c'est mo c'est tout gâté abinyana bo chon be dundo njumande bo choncho am to choncho ke dimashi de me ko zame ke dimashi mame choncho ke dimashi ay ne ka choncho ka tobi kan wele ka ta diansi yoro la mago bodla pour pe de ga numéro dia weke nala sonama ngam mane ngamuso abeso la ko jugu ambi fo ala za ay furum sa sidibi ni mbete ki deme kuma la nimbe ka kuma dinsi ayo yemunde famu ni bela
i y'a ye k'a fɔ a nege bɛ mɔgɔw la u tɛ taa fan de dɔn yɛrɛ la, u tɛ taa fan dɔn yɛrɛ la. Ni fɛn ma f'i ye i se ka fɛn dɔn, ni fɛn ma jiri la i tɛ fɛn faamu. K'a fɔ ko so segili man di mɔgɔw ye wa, k'a fɔ mɔgɔw tɛ fɛ ka taa so k'u yɛrɛ dɔn wa, k'a fɔ yɛrɛ dɔn man di maliyɛn ye o tɛ o, a ka di maliyɛn ye mais i b'i yɛrɛ dɔn ni mun ye, mun b'a jira k'e b'i yɛrɛ dɔn, e kan ka sira jumɛn ta min b'a to a bɛ dɔn k'e b'i yɛrɛ dɔn, an t'o dɔn. Caman b'o fili kɔnɔ bi, u kamana gannen, n'a kuma wulila o kamana bɛ gan, u bɛ to hakili miiri la. N bɛ mun kɛ? N bɛ mun kɛ? Ne bɛ se ka mun kɛ sisan? N b'a kɛ di? N b'a kɛ di. N b'a kɛ di bɛɛ tɛ ko dumuni tɛ n bolo ye o. Ayi, ayi. Voilà. N b'a kɛ di caman ye, taa sira de tɛ ne na bilen. Ne bloquera. Ni tubabuw b'a wele ko le repère. Le repère. Repère tɛ n na. N'o dun y'i jɛ ka ban, i ka diɲɛlatigɛ donna ngalama la. A tile man di bilen. Or a fɔlɔ kɔni, i kan'i sigi ko n b'a kɛ di. Wuli ka taa so. Taa so dɔrɔn. Kun o kun ma n'e fa bɔ so, o ye fa ye, o tɛ yen. Parce que an k'o fana fɔ ka d'a kan. Caman bɔra so, u tɛ se ka segin so. U fa kosɔn? Ayi, fa cɛ u yɛrɛ tɛ se ka segin. Tiɲɛni y'a sababu ye. Tiɲɛni y'a sababu ye. A mana k'a tiɲɛni sugu o sugu ye, a kɔni ye fɛn dɔ kɛra. A kɔni ye fɛn dɔ de kɛ. Mais ni e min y'a den ye, e bɛ se ka taa. I b'i jɔ o yɔrɔ in na yen kɛ. Ne min y'a den, ne bɛ se ka taa kɛ. Mais ni Buwako ko ne kana taa so, ko kɔngɔ bɛ yen, ne kana taa so, ji min bɛ min ye ko o man ɲi ne ma, ne kana taa so, soso bɛ yen, ne kana taa so, sa bɛ yen, ne kana taa so, subaga de bɛ yen, a tɛnɛmuso bɛ mɔgɔ dun, a kɔrɔmuso bɛ mɔgɔ dun, a dɔgɔmuso bɛ mɔgɔ dun, o terimuso bɛ mɔgɔ dun, o da terimuso ye kojugukɛla de ye, ne kana taa bonnikɛlaw bɛ yen. N'i taara a ma so sira yira ne la vacances fɛ dɛ, a y'a Abidjan de yira ne la, a ma so sira yira ne la vacances fɛ, a ye Faransi de yira ne la, a ma so sira yira ne la vacances fɛ, a ye Amérique de yira ne la, ne ti basi dun so, ne ti to dun so, ne ka dumuni ye hamburger ye, ne ka dumuni ye zamɛ i n'a fɔ cɛ ye min fɔ sisan, ne yɛrɛ ka lamɔ yɛrɛ fanba bɛɛ ye télévision in de ye koyi. An'an ka gardien parce que ne ba ti so, ne fa ti so, u bɛɛ don kuma ye fitiri wagati ye, wa n'u donna fana an bɛ dumuni de kɛ dɔrɔn bɛɛ bɛ sin ka t'i ɲɛsin i ka téléjournal ma dɔrɔn bɛ ka don k'i da, baro tɛ yen. O mana kɛ cogo o cogo, ni e kelen de kɛra den kunnandi ye du kɔnɔ, k'a faamu, k'a fɔ n fa ye n bila nin min na nin tɛ ne ye, baba filila. An bɛ kunu cogo dɔw ka o faamu. Ayi, ni tulo b'an anw na, i b'o mɛn, an bɛ ka min fɔ sisan, a bɛ bɛn tulo kunnandi dɔ kɔnɔ min bɛ bɛn e ka fɔlen ma. A y'a mɛn, a b'a fɔ, a yɛrɛ b'a sigi ko ne b'a kɛ cogo di sa, ne fa m'a jira n na, ne ba m'a jira n na. N'a ganna, i bɛ t'i fa de ɲininka, n'a bɛ yen i bɛ taa ɲininka. Ka tugu caman b'a kɛ, u ti kunfɔdenw ye, nka dɔw b'a kɛ, u b'a fɔ ko subagaw bɛ yen, nin bɛ yen, nin bɛ yen, nin bɛ yen, nin bɛ yen. Mais olu o n'a ta bɛɛ, ni e bɛ fɛ ka i yɛrɛ tilen i denw kama, ka tugu e y'i fa den ye, nka i fana bɛna kɛ dɔ fa de ye o. Awɔ. Kana kɛ i fa kama, kana kɛ i yɛrɛ kama, a kɛ i denw kama. Minnu bɛna bɔ i la. Minnu bɛna bɔ e la. E ka kɛ olu kama. I ka so sira yira u la. So sira yira olu la, e yɛrɛ ka taa fɔlɔ. E ka taa, n'i taara ka na ni fɛn min sɔrɔ, bon a n'a dɔn k'a fɔ ko fɛn tɛ so. Ale bɔra ka so to cogo min na, kun min y'ale bɔ so, ale m'o kun yɛrɛ fɔ fɔlɔ. Ka tugu caman t'u ta kun fɔ. Kuma wɛrɛw de bɛ fɔ, soso bɛ yen dɛ, dimɔgɔ bɛ yen dɛ, microbe bɛ yen, nin bɛ yen, nin bɛ yen, nin bɛ yen. Mais nin si de ti, o si m'ale bali ka balo ye o. Ale ɲɔgɔn 100 bɛ o dugu kɔnɔ ye, olu bɛɛ bɛ kan ka balo. A den ɲɔgɔn 100 bɛ yen, olu bɛɛ bɛ kan ka balo. A ka taa so lajɛ. N'i ye so lajɛ ka so dɔn, n b'a kɛ di. N bɛ segin n yɛrɛ ma cogo di, o kɔnɔguwan bɛ bɔ i la, ka tugu e ye sira ye ka ban. Parce que an bɛ nin sira in min kan, tubabu sira, arabu sira, a bɛ s'a dan de la o, dan de b'a la o. N'a sera dan na, n'i m'i kɔsegi, e jɔlen bɛ to yen, arabuw mago t'i la, anw fana min n'i bɔra anw na, anw fana mago t'i la. Mais n'an tɛ kelen ye, an mago bɛ se ka jɔ. Voilà, mɔgɔ si mago t'e la. E de bɛ segin i kɔ sisan. Nin président sigi in na,
dɔw taara so ka t'u yɛrɛ sɔrɔ so mɔgɔw la k'u bolo da so mɔgɔw kan na ka yaala so badaw la ka taa so forow la kamera k'u filmer k'u bolo dalen bɛ so denmisɛnninw kun na ka n'o bɔ jabaranin na k'olu ye soka ye ne mɛnna ka a image nin filɛ fururu ne ko a fɔ mɔgɔ ma nɛgɛn bɛ yen ala ma nɛgɛn fana bɛ yen fo ka t'i ka dugudenw nɛgɛn nin cogo nin na tan e mako bɛ fanga la e bɛ ka nin min kɛ nin e m'o kɛ i ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ ko non ko bɔyɔrɔ bɛ fana na ko e bɛ bɔ nin yɔrɔ in la k'e fa bɛ bɔ nin yɔrɔ in la ko e fitininama na siɲɛ kelen siɲɛ fila e taara vacances la yen ka taa o ja ninnu ta a bɛ ka plaisir kɛ denmisɛnninw o ja ninnu bɛɛ talen don ka n'o bɔ ko non ne bɛ bɔ nin yɔrɔ in de la n filɛ ka nin kɛ n filɛ ka nin kɛ n filɛ ka nin kɛ walasa jamana kɔnɔdenw ka da la k'a fɔ k'a bɛ so fɛ k'a fana ye soden ye ko bɔyɔrɔ b'ale la a bɛ so fɛ t'a fɛ n'a ye sɔ sɔrɔ a b'a tunɔmada nɛgɛjuru ye 21 foni 41 Fode Musa Sidibe ayiwa Modibo olu kɔni jɔlen bɛ dankun na ne bɛ u kɔni 4 kilomètres ye u ka doniw bɛ ne de bolo n pɛtɛ dɔgɔyalen don ko jama k'a lajɛ dɔ bara vide la ko jama k'a lajɛ professeur Kandiara yɛrɛ tilenna allo an tulo b'i la tonton Lamine oui Mante ne yɛrɛ sigilen ɲɛji bɛ ka bɔ sabali so taga in a ma nɔgɔ dɔw ma dɛ ka sɔrɔ a bɛɛ bɛ daminɛ so yen de a bɛɛ bɛ kɛ so yen de hali n'i ma taa fɛn dɔ kama i bɛ taa ko ɲɛɲini dɔw ɲini k'u dɔn ne fitininama ne kun bɛ so samiya gɛlɛyara cɛkɔrɔbaw minnu bɛ bulon kɔnɔ bɔra k'an ka taa san ala deli sanko la taara fo dugu kɔfɛ Lamine taara dugu kɔfɛ cɛkɔrɔba kelen sigi ɲɛfɛ o ye alimami ko bɛɛ k'i ka guloki yɛlɛma a ɲɛjugu kan bɛɛ y'i ka guloki yɛlɛma a ɲɛjugu kan a y'a tɛgɛ fila jan sanfɛ ka ala deli sanko la Lamine yanni bolo yɛrɛ ka jigin fɔlɔ san de surula dansɔgɔni ko Lamine mɔgɔw caman bɛ Bamakɔ bi u tɛ nin ɲɛdɔn o tɛ da la yɛrɛ ko ça c'est des histoires voilà mago bɛ min na u ye delili kɛ ni sira jumɛn de ye voilà donc ne yɛrɛ ye n sigi ka nin bɛɛ miiri gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi o cɛkɔrɔbaw ɲɔgɔnnaw ka dɔgɔn mais kelen kelenw bɛ yen hali bi n bɛ se k'olu labɔ oui n ko cɛkɔrɔbaw taar'u sigi dankun de la wa cɛ ye dansɔgɔ sa ni ko Lamini a dɔw to fin na k'a duma sa n mako b'a la o non f'u k'a dɔn fo mɔgɔw k'a dɔn k'a bɛ yen a bɛ yen fo mɔgɔw k'a dɔn a bɛ yen u b'a ɲini sira min fɛ fo mɔgɔw k'a dɔn k'u bɛ kunfɛ taga dilan u ka faamaw nɔfɛ yaalali to yen u ka taa u k'a ɲɛɲini u k'a dɔn a bɛ so Fode Musa ko a ka kuma daminɛ la ko taa so n'i fa m'a f'i ye i fa kɔrɔkɛ b'a f'i ye i fa dɔgɔkɛ b'a f'i ye i yɛrɛ kɔrɔkɛ b'a f'i ye i kɔrɔkɛ teri b'a f'i ye o teri b'a f'i ye i ba terimuso b'a f'i ye i tɛnɛmuso b'a f'i ye n'a ma sɔrɔ i ka dugu la dugu min tenkunnen don aw la an n'olu bɛɛ ye naamu kelen de ye u b'a ɲɛf'i ɲɛna o tiɲɛ nka Lamine e ko ko a ye dɔɔni di yan ko ne k'o d'i ma n bɛ exemple dɔ d'i ma ne tun bɛ faama dɔ bolo baara la bi bi na mɔgɔ min b'i kɛrɛfɛ n'i bɛ jɔ a la o de bɛ se k'i layɛlɛ san mɔgɔ fitinin tɛ yen y'a faamu a delila ka do ci fo Laginɛ labɛn fanfɛla la ko ka taa a ka ko dɔ ɲɛɲini ye o taara o ye 2 semaines de kɛ a ma na a ye ne wele
ko ne ka taa karisa nɔfɛ ni dugu masina in na mais ne kun t'a dɔn a taara fɛn fɛn na ne taara don du dɔ kɔnɔ cɛkɔrɔba dɔ de bɛ yen karamɔgɔ de don ne ye cɛkɔrɔba in ye ne ɲɛji jiginna parce que n ye n fa de ye quoi parce que ne fa banna ka sɔrɔ ne yɛrɛ m'a ye mais n ye cɛkɔrɔba in ye dɔrɔn n ye n fa ye cɛ taara nin fɛn ninnu de la faama in ka baara la o fɛ mais karamɔgɔkɛ ne sira a ka so kɔnɔ sɔgɔma Danso ko sa ni ko Lamini ni fɛn min ti tulo garisɛgɛ ye o ti don tulo la Lamini Lamini a bɛ ka min fɔ fo an ka ɲɔgɔn sɔn hakili la Professeur ni gɛlɛyara an ka duman dɔ la Ajuru ko yoro terge ko marasa be namo Urugina sama kalala marasa fora namo Kurosomaja marasa kame namo Denyera ni jigena macha kumrasa babam namo Joso kurumaja burukna marasa babam namo Nebe ni tozo denye marasa babam Jagi dembali ni sene marasa babam namo Kilengo la brondo bilayo Fodé Moussa ibe ka valeur do Mamadou Doucouré la aywa ngolo denine do o ta bali a dalen be mburamuso kɛrɛfɛ ni wagati na falaje kani ko sa awo ka Doucouré a ko ni saw era tlena allo oui mbalmake kuma bi bolo allo ante mbanchi allo ante oui mbanchi Antlobila nega juru ye mugan kele funifu tani kele Antlobila yɛrɛ tiɲɛ allo oui i bɛ radio faga ayiwa Fodé Moussa Doucouré tun ye ɲininkali dɔ k'i la Doucouré kun nka yala an ka se Doucouré ka ɲininkali ma cɛ in kun bɛ ka kuma min fɔ a téléphone tigɛra a ma laban nka ne ka jate la a kun bɛ ka min fɔ anw b'a fɔ o de ma ko jɔnmaa n'a ye kara ye ka jɔn mɔgɔ la o de ye kara ye kara fɔlɔ de y'o ye i bi jɔn tuni dɔ la i sirifu bɛ bɔ a la nka i bi jɔn sɔɔni dɔ la a b'i kɔnɔ funu a kɛlen b'a fɔ ne y'a faamu faamakɛ ni ale min bɛ faamakɛ kɛrɛfɛ faamakɛ m'ale ye a m'ale ye a ye mɔgɔ bila ka bɔ Mali la fo Laginɛ Futa kɔnɔ Futa dun ye fo labɛ fo labɛ wo kɔnɔ a ye labɛ ye kɛnɛ kan labɛ bɛ kɛnɛ kan fo Futa wo kɔnɔ walahi i y'a faamu ka sɔrɔ ali ni taara ale b'a ɲɛdɔn mais faamakɛ t'a dɔn k'a b'a dɔn voilà a jɔnna ale la voilà jɔnmaana man ɲi an ka da la k'a fɔ i bi dɔ dɔn e bi fɛn dɔ ɲini e bi wɔsi k'a ɲini e t'a dɔn mais n'i y'a kuma fɔ n'i dalen don mɔgɔ la ni mɔgɔ dalen do i la i bɛ taa sɔrɔ i ka samara gengela yɛrɛ jɔlen bɛ samara gengela min na n'i bɛ dɔrɔmɛ 10 d'a ma voilà a b'i kungo dilan k'i kungo dilan a fɔ a b'i bɔ a kɔnɔ pepewu voilà pepewu donc o yɔrɔ y'o ye bon donc Doucouré ka ɲininkali
y'a dɔn a kun ye ɲininkali kɛ ko ne yɛrɛ Fode Musa Sidibe ne ye jɔnni ye. A ye dɔgɔkun tɛmɛlen. An kun commencera ka dɔ fɔ a la fo kana se bac yɔrɔ la. N ko ne ye bac kɛ k'a daminɛ première année na fɔ terminale. Ne y'o kɛ Marakala ka Marakala ka bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka Ba Jara fo ka waleɲuman dɔn ale b'an lamɛn Clédou kan a ka ordinateur la k'ale fo ka waleɲuman dɔn. Lamine ne kɛlen ka bac sɔrɔ an taara an ye kalan kɛ donc après ne nana Sénégal ne ye san 5 kɛ ye bon UNGM ko kuma don après an ma se ka na an kun bɛ comment on appelle fɛn tɔgɔ ye di UNEM na UNEM de la Cabral ka anw ye Cabral ka mɔgɔw ye donc ko nana gɛlɛya fɔ anw tɛ se ka na Mali la an obligera ka taa kɔfɛ ka taa Côte d'Ivoire ka taa enseigner kɛ pendant 6 ans san wɛrɛ kɛ enseignement na ye o y'a sɔrɔ k'an to Dakar n kun bɛ enseignement fana kɛ ye n ye 4 ans kɛ enseignement la ye ka taa Côte d'Ivoire ka taa enseignement kɛ ye ka sɔrɔ ka kow ɲɛɲini ka n ka inscription ta français Paris Sorbonne Paris 4 Sorbonne ka taa thèse kɛ san 6 kɔnɔ ka doctorat sɔrɔ ka segin ka na mais mana k'a fɔ ko baarandanya don parce que ne kun kan ka baara ta minnu bɛ Paris dɔn HSS la École supérieure des sciences sociales ne kun kan ka kɛ assistant ye nka faso de ye wele parce que a san bɛnna université créeli ma Mali université donc an kun ye engagement décennal de signer pour que ka bourse sɔrɔ ka taa kɔfɛ Lamine ne kun bɛ ka kalan na ne ye n ka doctorat kɛ français 6 ans ne bɛ n yɛrɛ de ta bourse kun tɛ ne bolo ne ye bourse ɲini Mali fɛ Mali ma sɔn ka bourse di ne ma ka UNESCO bourse fana sɔrɔ mais il faut que Mali k'a signer Maliens ma sɔn k'a signer ka da kun jumɛn de kan kuntan tɛ kuma fɛ o kuntan tɛ kuma fɛ voilà n bɛ da o yɔrɔ la a ka don a mɔgɔ minnu bɛ yen n b'u dɔn u bɛ n dɔn mais o bɛɛ kɔ n ko o mɔnɛ min donna n na ne ma fɛn wɛrɛ kɛ o ne ye kalan dɔrɔn de kɛ bon n'u y'u ban k'u tɛ bourse di ne ma ne bɛ se ka na Mali la k'a jira u la k'a fɔ bon an bɛɛ ta de ye faso in ye maa kelen ta tɛ wa olu kelen tɛ se k'a jɔ o kelen tɛ se k'a ci an bɛ jɔlen de nɔfɛ donc ne segira ka n'o la ka tila ka 4 ans kɛ chaque année n bɛ n ka dossier déposé pour aller enseigner à l'université u y'u sen d'a kan 4 ans san o san n bɛ n ka dossier déposé u b'u sen d'a kan n b'a tigiw dɔn u bɛ n dɔn u ma sa dɔw yɛrɛ peut-être dɔw tulo bɛ n na o m'a kun f'i ɲɛna bon a kun dɔnnen don Lamini a kun dɔnnen don mais an ti don o bɛɛ la radio la kuma don bankunaliso le la voilà fɛsɛfɛsɛliso t'a la donc o kɔfɛ bon finalement n ye université intégré mais bon pas comme je le devais n kan ka kɛ cogo min na ka don cogo min na ma don sira fɛ segili jiginna n kɔnɔ ka taa tunga fɛ tuguni parce que o y'a sɔrɔ ne ye san 19 dɔrɔn de kɛ tunga fɛ 19 ans n segira ka na bon n'i segira ka n'o la i wulili ma nɔgɔn a ma nɔgɔn bilen ka tugu ne kun ye dɔɔnin dɔn mais a ka dafa a ti ɲɛ fo n ka segin faso la tubabu ta dan b'o la o tubabu ka dɔɔnin dan b'a la o n'i sera dan na i bɛ dan ye bon anw ta dan t'a la donc n nana ka na ɲɛsin o de ɲinini ma o ɲinini kɔnɔ école karamɔgɔya in de ka di ne ni ye peut-être o bɛ ne miniji la o kɛra ne miniji la kabini fitinin o de ka di n ye donc n b'o de sira taama ɲinini de ka di ne ye ko ɲɛɲini mais ko ɲɛɲini kunfɛ ko ɲɛɲini tɛ an yɛrɛ ka kɔrɔlenw minnu y'an dɛsɛ tubabu y'an minɛ ni mun ye arabu y'an minɛ ni mun ye mun y'anw jɛ anw kan ka mun ɲɛɲini est ce que a fɛnw yɛrɛ b'an bolo anw bɛ se ka ban nin bɛɛ ma ni min ye k'olu ɲɛɲini k'olu ɲɛ sɔrɔ k'olu ɲɛ dɔn ka sɔrɔ k'olu ɲɛfɔ ne ka ɲinini kun y'o ye dozoya kɔnɔ
dozoya kɔnɔ surtout ani an ka fɛn kɔrɔw fana kɔnɔ k'olu ɲɛw sɔrɔ k'olu ɲɛdɔn walasa an bɛ se k'an ka adamadenya taabolo dɔn cogo min na donc n kun bɛ nin fɔ Dugure ye a k'a faamu k'a fɔ so bɛ yen so ɲɛkɔnɔ bɛ yen n'Ala sɔnna a y'a faamu a yɛrɛ ye bataki ci a ko dɔrɔn ko merci a dan'o ma a ko c'est un grand qui mérite mieux dans ce pays encore merci nɛgɛjuru ye 20 ni kelen foni fu 10 ni kelen an bɛ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila ta Clédou kow ye wagati kow ye professeur ko k'i fo kosɛbɛ Mamadu Dukure ko ten a bɛ n buramuso kɛrɛfɛ nin wagati in na yɛrɛ tilenna oui kuma b'i bolo somɔgɔw bɛ di baasi t'an na basi radio Clédou do awɔ d'accord a diyara n ye kojugu ne bɛ n'aw nɔfɛ dɛ awɔ ne bɛ ka wele ka bɔ Segu ten vraiment émission a diyara ne ye kojugu ne yɛrɛ ye école karamɔgɔ ye bon a ye kuma dɔw fɔ ko ka segin so bon so ko filɛ nin ye mɔgɔ ka kan ka la nata n'a ye yɔrɔ dɔ de la parce que dɔnni suguya ka ca maintenant adamadenya kɔnɔ arabu dɔnni bɛ yen anw fɛ yan dɔnni b'an yɛrɛ fɛ yan ka sɔrɔ arabu tɛ dɔnni b'an fɛ yan ka sɔrɔ tubabu tɛ nka an ka kuma caman bɛ taa arabukan de la parce que n'i ye bamanankan ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ arabukan b'a la a bɛ 70 bɔ 100 sara la mais n'i ko ko so so ni arabu siginden dɔ de bɛ taa o ye sɔ de ye sɔ siginden dɔ bɛ arabukan na o b'a ko sɔ mais ni tun kɛra kunna a bɛ kɛ dɔ ye maintenant sɔ ye kisi de ye cogo min na maintenant ni tomi kɛra kunna a bɛ kɛ dɔ ye fili ye parce que i t'a mɛn ko dɔlɔ wa donc dɔlɔ ye fɛn de ye fɛn min bɛ mɔgɔ fili o de la i b'a ye bisimila sira laban na ko wala dɔɔlina ye mɔgɔ tununenw de ye i y'a faamu kɛ maintenant n'i seginna so a bɛ komi i taara ni kura de fiyɛ i yɛrɛ la ka segin parce que ni saga kunu bɛ yen ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ ni jamana kɔnɔna gɛlɛyara ma n'i seginna so a bɛ komi i sara i taara kunu tuguni donc n'i seginna o la i bɛ min sɔrɔ i bɛ n'a ye bon a kuma ka ca dɔɔni an ka kɔrɔlenw fana la an bɛ ɲinɛ yɔrɔ dɔ kɔ an ka kan k'o walawala ɲɔgɔn ye dɔɔni yɔrɔ an bɛ turabu filɛ nin an bɛ turabu an b'a manamana fɛn filɛ manamana fɛn tɛ parce que a bɛ mɔgɔlankolon kunda de ka ca n m'a fɔ a bɛɛ do dɛ nka mɔgɔlankolon de ka ca sinon turabu ye dɔɔni yɛrɛ ye parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ turabuden bɛɛ bɛ turabuden kelen wele o turabuden ni alifu de bɛ taa o alifu donc i bɛ taa sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ daminɛ alifu de la bon a fɔ man di fɛnkɛ la dɔɔni mais n bɛ fɛ k'a fɔ vraiment an ka chercheur bɛ sira min kan a ka a lajɛ hali bi a ka ɲinini kɛ hali turabu kɔnɔna la parce que fɛn dɔw b'a kɔnɔ olu ma dɔn nka dɔnni tɛ lɛfɛla fɛn ye a tɛ sɔrɔ kɛnɛma ye tiɲɛ ye parce que bɛɛ bɛ siran ɲɔgɔn ye ni dansɔgɔ ni ko ala k'an to ɲɔgɔn ye amina Lamini an bɛ kuma fila fɔ ale ta in kɔnɔ a ye fɔli min kɛ so ka ta arabu sira fɛ a ka ɲi parce que ni dɔnniw donna ɲɔgɔn kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ taa wolo fɛn dɔ la e yɛrɛ sigilen tɛ ni min ye a ye min fɔ turabu kan turabu ye système binaire de système binaire tubabukan na fɛn min bɛ taa fila fila anw ka diɲɛlatigɛ la farafin dɔnni na fɛn bɛɛ de bɛ taa fila fila anw ka farafin dɔnni na wa anw ka farafin dɔnni na turabu bi cogo min na sisan ɲininikɛlaw y'a jira k'a fɔ tubabu ka dɔnni bɛɛ sigilen don turabuden de kan turabu so 16 a bɛɛ sigilen don tubabu ka dɔnni sigilen bɛ turabu de kan turabu den 16 de kan internet wo ordinateur wo téléphone wo a bɛɛ sigilen don o de kan a jara maa ye o don a ma ja maa ye o don ne Fode Musa ka kuma tɛ ɲininikɛlaw ka kuma don olu de y'a ɲini k'a ye k'a fɔ c'est le système binaire
o système binaire fɔlɔ o système binaire fɔlɔ o ye farafinw de ta ye tubabuw ta tɛ tubabuw bɛ système ternaire de la i bi jɔ ye n bɛ jɔ ye i b'i hakili to a yɔrɔ la binaire ternaire k'a saba saba da ani k'a fila fila da an taara université la an ma dɔrɔmɛ sara an ma tɔgɔ sɛbɛn sara an ma bourse sɔrɔ nka an bɛ ka kalan sɔrɔ Fodemsa an b'i fo i dan sɔgɔ i ni ce alibarika Paceko an b'i fo bari an ka foli b'i ye an m'an balimaw bɛɛ lajɛlen fo ni kuma bɔra yan n'a digira mɔgɔ min na o tigi ka hakɛ ka yafa tonton Lamini n'a ka jama de tun don a kan bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ tonton Lamini a b'ara ko ɲuman kɛ tonton Lamini tonton Lamini a ye ko ɲuman kɛ tonton Lamini Lamini